rajo kalma wanda kan ya nan ton bushira wacce kile kalma wanga bi so mala na kuna funi wala sai wati ko fo awi sini alamsai na alama ko yake papa sibi bps aleni tuguna sa kaleme ke bolo ni nyama wala sa samba fla ani mwan fla samia afsika la bentrum na kanye malik Dr. Sugar ko kala maiga me akene kan asinjina fen flaka kalanko ani dinako anga jamana okonna na ya abe awla ay na be puli gelani talime kamali sagare amara dona ka fable job aleni sirawo kala sigdo ani minisma kala sigdo wulu yenyo yekunu wala saka hakli jagawa ka kafayo la buluda malika bo ngela bayin kono Francis Jean-Yves Le Drian afidina la kujugu wongo akme deputy bulu nyekol lala aye kuma chama fo kunu oya so deputy do koni ye tien fayna ka sanga mali gela bayma Umar Siso embalo gine bisa tenga bogo kuma na kala kunu ne tun kuri taimi nin tumeka durunai kadaka lagini bisawo kurita nani ani o kurita lagini tan ani woro de kara lagini bisawo nunu de anga soma adomina la si awma abalma ke karim si be fewla ambe do dunga la ka bi kle heredi awni nema o tuguna sa uluka oba sini adomba doy wolo koson ayine do zewa senegala fe o commune cpc belajeli ani mama ne de dabelu senegola kan kana lameni kesini ka sanga na pambeni jereina anapa ka bo tuguna sa a directeur général yere o kanga yini keneka la dire bena ke zewa mbiri la sin soma CMDT nyamam be kadulu o korsin law kan nyamam be kadulu ani zewa kors o femino Senegal kan nyama zewa ani kadulu ku belagele welelendo kana fara o ayre kanya kerengal yala o jeunesse communal o président ko welelendo akene kan sini soma o satkela ka sangani baraynguma ko kel buluda na me buluda chugomina wayi ka fokuni unana la jereke zewa merila o beni fara nyonga katingeda tuguna SA aswana manzi mulumbe papa sibe bulu katinge dauka kakla ka balo senke akoka o ni manzi nunu apine una pièce weso tugme walma fela mi fanambe senegalaula o ko bela o tuguna yama ka fe o kan yin ngali kala mi kapsa o fana ode na ala sonama o ko bela lembe ka sinin kono anga zegwa merila na ala sonama amea o mari kuna fonima Jean-Yves Le Drian ale fitinala kunu kuju able job ale yagira na amanya ka fo frasitera kasi mali tona wo ya so jamana ko be bolo mi kambi amale me mamulu bolo o doye colonel Assimi Goïta na ka gouvernement Francis Bobo ati bunya se mali ma kala sababu able job ale fana ye shara beleta kanyesi franska ka la sigide mi ban fa Joël Maire ko na ben chowina e kata folo sani o franska la ko don ka fo tiana jamana ma bulu bulu ko ulie nka saudi o saska la ma le sabab lembe o saska o Jean-Yves Le Drian clara da kunu aya komuni ye kuleta ko kana jamana ko no
n'o tɛ dɛmɛbaga wɛrɛ si t'a Jean Yves Le Drian ka kuma n'i y'a jateminɛ a kɛlen bɛ ka labɛn min sabati n'a kɛlen bɛ ka sida o la o fɛn min ni o kɛra o ya o la kala ani farafina a ka minnu bɛ ko ni aw ko k'u bɛ to o cogo la o tɛ bɔ o jɔ kun kan a laban k'u bɛna maliya sɔrɔ ko ni fɛn fɛn filɛ nin nafolo ko de don ko n'i y'a ye faransi bɛ k'i sinsin farafinna kan nafolo ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya la sefa wari ko n'i y'a jateminɛ fana fɛn min ni o ye ni kɛlɛ min filɛ nin mali kɔrɔnfɛla la dɔ wɛrɛ tɛ nafolo min bɛ walima dugujukɔrɔ nafolo min bɛ yen ko a kun bɛɛ lajɛlen filɛ wa k'u k'a kɛ fɛɛrɛ wɛrɛ la fɛɛrɛ wɛrɛ min a ka ca ala fɛ min ka fisa ni nin kɔrɔlen ye ko n'o tɛ a filɛ bolo min kan tan a ti bɛn o satikɛla Emmanuel Macron ani Jean Yves Le Drian ale min tun bɛ debolo ɲɛfɔlɔ la kununko a sɛbɛkɔrɔ fitinara fo kana fɛn fɔ kunu mɔgɔw yɛrɛ y'a dɔn a la kunu k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a dusu sɛbɛkɔrɔ kasilen don nin ko in na o satikɛla an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin bɛɛ la an ka minisiri Ablaye Diop ale ye kunnafoni min di n'a y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na komi sisan Mali kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ o fɛɛrɛ in tɛ dɔ wɛrɛ ye ko u k'a lajɛ faransiikaw ka lasigiden ka gɛnni a ma dabɔra fɛn wɛrɛ kama a dabɔra fɛn min kama o y'a ye ka fɛ faransi jamana ɲɛmɔgɔw o ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw lakodɔn n'i y'o lakodɔn a ka ca ala fɛ gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen o ti k'a la o satikɛ la fɛn min n'o ye Ablaye Diop a ye nin kunnafoni di kunu o kunnafoni kɛra sababu ye ni bɛɛ lajɛlen y'a faamu an ka bamanankan na Ablaye Diop ale ye min fɔ kunu an k'o lamɛn bamanankan na. ne ko sisan kabi kununko min y'an ka jamana marabagaw ye o y'a ɲini min ye faransi lasigiden min bɛ han kalo 2 ɲɔgɔn jate faransi ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye o ye kuma ta k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw lagosi kosɛbɛ an ye faransi ambassadeur wele yan ka kankari da ye k'a fɔ k'a ko a ma ɲɛ u k'a dabila an tɛ diya n'a ye mais an ma fɛn k'o la an ye kankari dɔrɔn d'aw ye nin fana nana o kɔfɛ tugun donc don o don ni fɛn wulila faransi jamana ɲɛmɔgɔw b'an ka jamana lagosi de lasigiden n'a nana jamana kɔnɔ a b'a ka sɛbɛnw di jamana ɲɛmɔgɔw de ma ça veut dire k'ale olu ladɔn ni e bɛ jamana kɔnɔ aw ka jamana ɲɛmɔgɔw ko aw jamana ladɔn i y'a dɔn aw ka lasigiden tɛ se ka sigi parce que ale tɛ jamana ɲɛmɔgɔw ladɔn o de la an ko an ye lasigiden wele k'a f'a ye comme sisan a ko bɛ nin cogo la aw b'anw lagosi don o don aw m'an ka jamana ɲɛmɔgɔw bonya aw yɛrɛ bolo mɔgɔ tɛ sigilen Mali kunna président tɛ yen premier ministre tɛ yen gouvernement tɛ yen aw bɛ minnu ladɔn donc e ka sigi tɛ se ka kɛ yan tugun donc an y'a ɲini an ye tile 3 d'a ma k'a fɔ a ye bonya kɔnɔ a ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ka taa fo wagati la wagati min ni faransi y'a dɔn k'a fɔ ko jamana ye ko ɲɛmɔgɔw b'a la o kuma u bɛ se ka segin ka na o kɔrɔ tɛ ko Mali bɛ fɛ ka kuma tigɛ an ni faransi cɛ o kɔrɔ fana tɛ k'a fɔ ko malidenw ani faransidenw kɛlɛ b'a ni ɲɔgɔn cɛ parce que faransi jamanadenw u ka entreprise bɛ an fɛ yan nɔ u ka jamanaden wɛrɛw sigilen bɛ yan nɔ an b'u bisimila u b'u fɛ an yɛrɛ fana ka maliden caman fana bɛ faransi an b'u fana hakili sigi an b'a ɲini fana faransi ɲɛmɔgɔw fɛ fɛn kana se an ka jamanaden minnu bɛ faransi la gɛlɛya in bɛ an ni faransi gouvernement alisa Mali kibaruya an bɛ ala dɔnniya k'a fɔ Ablaye Diop a ye lajɛrɛ dɔ kɛ kunu o lajɛrɛ in bɛ tali kɛ fɛn min na n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ Mali ɲanginɛ don
o nyangi ko ka ferekala o la kunu a sera ka mado fara ɲɔgɔn kan jɛkulu min sigilen b'a ko yɛrɛ kɔlɔsili kama ganakaw ka lasigiden kuma kɛnɛ kan minisuma ka lasigiden kuma kɛnɛ kan ka fara Ablaye Mayiga ani Ablaye Diop yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kuma kɛnɛ kan o nana ye n'a duma ɲa ka fɔ CEDEAO ko olu ka laɲini ka ca a bɛ kɛ cogo jumɛn na sisan ni bɛn bɛ se ka kɛ fɔ la o siratigɛ la ko bɛɛ k'i fɛla fɔ walasa an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka se ka bɔ in kɔnɔ Ablaye Diop a y'o laɲini min kɛ minisuma ka lasigiden bɛ min bɛ an fɛ yan bi ni a tɔgɔ ye Samson Wane y'a jira k'a fɔ nin lajɛlen fisayara kosɛbɛ ka d'a kan adamaden n'a tɛ sigiyɔrɔ kelen ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na fili caman bɛ kɛ maa si ma dabɔ a kama o siratigɛ la ko nin lajɛlen min bilalen filɛ sen kan a ɲɛna kosɛbɛ a diyara olu ye a tɔ ye min ye Ablaye Diop a ye min fɔ nin sisan ko bɛna segin ka taa nin ɲɛfɔ u ka ɲɛmaaw ɲɛna ni bɛn kɛra min na n'Ala sɔnna ma ko o bɛ segin ko kura ka na a ko bila sen kan walasa Mali bɛ se ka bɔ nin gɛlɛyaba kɔnɔna na cogo min na lajɛrɛ kɛra kunu conseil des ministres kunkuru ni ministre yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ jamana ɲɛma tun ti a kɛnɛ kan a b'a ladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ in a bolila fɛn fila de kan diinako ani kalanko a nana ye k'a fɔ diinako min bɛ an fɛ yan bi a ko gɛlɛyara kuma dɔ la o nana a farafarali caya walasa o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o ye fangaba di diina minisiri ma k'a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka maaw kɛ kelen pewu walasa Mali jamana dɔ jamana min bɛɛ dama ka kan la o nanzarakan na b'o kɛ pays laïque o lajɛrɛ min kɛra lajɛrɛ filanan fana tun bɛ boli fɛn min kan o ye kalanko ye université kan ka walankata Segu Gao ani Sikaso ko n'a ma kɛ ten a ka ca Ala fɛ gɛlɛya caman bɛ kalanko la sanayɛlɛ kalanko la ko o gɛlɛya tɛna se ka ban o lajɛrɛ kɛra kununko fɛn min n'o ye an ka Mali minisiriw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale tun bɛ nin lajɛrɛ nin ɲɛmaaya la kunu tuma min na n'o tun bɛ primature la ko in bɛ cogo min na bi ɲangini kɔni ye Mali sɔrɔ yali Malidenw bɛ cogo jumɛn na kunnafonilaw de jiginna kunu ka ɲininkali kɛ Malidenw la Bamakɔ kɔnɔna na ka tila ka dɔw wele k'olu ɲininka u ka hakilina na an b'a ladɔnniya k'a fɔ u ye min fɔ o y'a jira k'a fɔ ko bɛ cogo min na bi tan ko Faransi kɛlen bɛ ka dansago ko bɛɛ lajɛlen na ko Ablaye Diop tiɲɛna ko a ye baara ɲɛ nin ye Maliden bɛɛ lajɛlen hakilina ye fɛn min n'o ye Faransi ka lasigiden min b'an fɛ yan ni Faransi ti an bonya a bɛ wajiba an yɛrɛ k'an yɛrɛ bonya wa ko maa ɲininkara kununko kunnafonilaw fɛ olu y'a jira k'a fɔ tiɲɛna ko baara in ɲɛna Ablaye Diop fɛ wa ko o kana segin kɔfɛ ko n'a kɛra kaban ne ko k'e bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini a la n'i ma kunnaja an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na o ye Faransi ye ko a ko ma nɔgɔn o siratigɛ la ko Maliden caman sawalen don Ablaye Diop a ka nin baara in na kununko tuma min na ni a ye Faransi lasigiden gɛn ka bɔ Mali la La Guinée-Bissau kunu tilelafana donnen kɔfɛ a kalayara La Guinée-Bissau caman tun hakili la ko a coup d'État kɔni banna ka ban caman hakili la k'a fɔ Umar Sissoco Embalo ko nin y'a ka ko bannen maa kɔni t'a ko cogo dɔn nka kunnafoni laban ye min yira ko coup d'État hali n'a sɔrɔ a kun labɛnnen don k'a mana se ka ɲɛ ka d'a kan ko u ye kɛlɛ da don kabini selifana seli waati lɛrɛw 5 Umar Sissoco Embalo yɛrɛ ka kuma la k'o de kɛra kɛlɛ la su cayara maa jogita cayara a yɛrɛ ka kuma la ko nka k'a bɛ foli sa a ka sɔrɔsiw ma olu kɛra sababu ye k'ale kisi ko de diyara a ye o la ko ninnu tun nana min kama o tun nana coup d'État kama kelen a filanan ye min ye ko tun nana ale yɛrɛ fagali kɔni kama ka d'a kan o nana nacogo min na a barika bonyana kojugu tun labɛnnen don a kama ko nka Ala ni barika a n'ale ka sɔrɔsiw ka cɛya k'o de kɛra sababu ye ni ale kisira nin cogo in na wa dɔw yɛrɛ fana ma kɛ ko maaw kana bila yɔrɔ wɛrɛ ale ye remaniement dɔ kɛ tile 2 in na o ko La Guinée-Bissau yɔrɔ min ni drogue feere yɔrɔba don farafinaw ani nanzarala ani lamɛrikɛw fɛ yen o drogue fama bɛɛ tɛmɛ ni yɔrɔ kofɔlen ne fɛ o la ni se kɛra olu ma dɔrɔn o de ye gɛlɛya ye o siratigɛ la ko a ka ca Ala fɛ o de nana ni coup d'État ye CEDEAO farafina keleya tɔnba u bɛɛ lajɛlen lettre sɛbɛn k'a ci Umar Sissoco Embalo ma ko u ka senkɔrɔba dondonniba ye a ma ladɔnniya k'a fɔ kununko kɔni laseli y'a ja
kulitam tun sena la Guinée Bissau ko amanye kada ka ko munu nana kali kama wulu de sera akeli la Burkina Faso amala dona ka fo femino Burkina Faso ka jamana nyama kurai ni Paul Ari Damimba ale konya dira ka fo aye parti politique be wele be kana ka kuma be ga kilan kilinga wala sa Burkina Faso se ka yara so tugomina ali worok mal Christian Kabore yara ka parti Alassane Bala Sakande nale kunye député blo o nyamai amala dona ka fo kale kumba akeneka wa ya fomi kuma ni mancha kulita kera besonoma wa beka so foroka beka son fana katun femino e o muni kulita ketan femino oye Paul Ari Damimba ko beka son aye beka tugun aka aklinanko o ko o testera de parti politique ma front ka fo ko bu fera pon kuinga ka to ntuge na front fo ka jatemne o ka ko bela jele signonga wala tel kera kunungo mamina ni Paul Ari Damimba ale iye ni lajere ke kunu ni parti politique nyama fem me Burkina Faso aye akeni olude Korbarkaw fe Amadou Soumaoro ale Korbarkaw ka deblo nyama e ko Farima Lafia ale yesra yini ko abina tayero frake ayero frake amala dona ka fona na laba ma ibolo kunsi do de madama Bictogo ko kake ale nona blaye sana kasigi Ustaz ke la amala dona ka fo ko o adama Bictogo kunu ne o kuyo o nyoy foloy o ye ni kuma ni sebo ko sama nu nyonche kundu na nu o ye ni makko folenta do ye adama Bictogo ye yali Alassane Krefe Mado o do minke o de ata ko soma walma RSDP tegela no ya taw de kamawa amala dona ka fo ko ni galito mbeni kambi o Amadou Soumaoro ko ni Farima Lafia ale tara furakeli la jamana ko kan limano nimbe bi so on na kuna foni o kunche ambe foli kura ko nyesi oma ka fawi na alama ko ga mnyon so na la sonama ni kuna foni kelen kan bi suina wala sanu te we kambe di au kambe watila hakato benga salamu alaikum